Aka bi kunnafoniyo la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana sariya a bala ka sɔsɔ sariyasiyɛn baarakɛbaa maa dɔw fɛ o laseli bɔra fanga masurunyatɔ mɔgɔw yɔrɔ la. Wasaden kalafili min kɛra an ka jamana kɔnɔ a tako filanan na maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye sebaya sɔrɔ nka namara kɔni kelen don olu la olu bɛ fɛ u ka sebaya ka di u ma. République démocratique du Congo jamana kunnafoni la Orozal Maloda a jirala k'a fɔ ale de bɛna kalafili kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kɛ o waleya ma bɛn jamaw ma. Teleyeta jabarani filɛbɔ aw bisimila teleyeta sugandili la yaasa aw bɛ se ka yɛrɛ kunnafoniya cogoya min na ka bɛn ni selifurancɛ kalo tile 13 ye hijira san 1440 i b'a fɔ n tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la mun kɔni ye an ka jamana yɛrɛ sariya sunba ye a kan caman o bala ka sɔsɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛ san 7 bɔɲɔgɔnko bɔ o seraw dira maa dɔ fɛ maa mun kɔni bɛ ni fanga masurunyatɔ maa dɔ n'a bɛ jateminɛ caman kɛ Ali Kulibali ale bɛ laseli caman kɛ an y'a kan. Mali kunkanko kibaruyaw la fɛn ye dɔnniba hakilibatigiw olu kɔni ye sigikafɔ kɛ ka se ka Mali kɔni jateminɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kɔni ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ fɛn ye fɛɛrɛtɔnba minnu bɛ Mali kɔnɔ ni olu fɛɛrɛtɔbaw yɛrɛ ni u y'a jira k'a fɔ ko o na jamana fanga jamana ɲɛma ka se ka ale kɔni jukɔrɔmato don ni u b'a fɔ ko majorité présidentielle olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni ye nin fɛɛrɛtɔ ninnu yɛrɛ jateminɛ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ jɛ la ani faama ɲɛmaw ka se ka jamana sariya sun ka se ka olu kɔni sɔsɔ cogoya min na ko wa a sɔsɔli ko a kɔni jala fɛn ye o fɛɛrɛtɔw fana kɔni ye ko barisa ko ni y'a jateminɛ sariya sun min bɛ yen ni o ye sariya sun ni u b'a wele 2012 n'u ye 22 fufu 5 CCM ni a sigila sen kan kabini juin kalo tile 25 san 2012 ni o bɛ kuma fɛn min de kan ni o de fɛn ye ka se ka dɔ kɔni fara fɛn ye o bɛ minnu wele ko membre de haut conseil des collectivités ni o ye fɛn ye marakafo ladilikaramɔgɔ ni cour constitutionnelle ni o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni maa masina minnu kɔni filɛ nin ye ko o ka fɛn ye fanga kɔni banna kabini marisi kalo tile 18 ko barisa ko maa minnu do kala kɔni filila ka se ka o kɔni sigi kabini marisi kalo tile 18 san 2007 waati ko nka ni y'a jateminɛ fɛn ye ni maa masina ninnu ko o kɔni fɛn ye o nɔra kɔni ma bila hali sisan ko o de hokumu kɔnɔ fɛn ye o bɛ min wele ko conseil des collectivités territoriales ko a ti sariya kɔnɔ a bɛ san 8 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ sisan o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o fana ye sariya sɔsɔ ye wa fɛn ye fanga dafiri kɔni ye o fana ye kɔfɛ o y'a jira fana hali sisan k'a fɔ ko sariya sun wɛrɛ kɔni bɛ yen ni o ye loi numéro 25 fu 47 ni a sigila sen kan décembre kalo tile 7 san 2015 ni o sariya sun o bɛ boli min de kan o ti dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn ye ni o kɔni sigila min de kan ka se ka o bɛ minnu kɔni wele ko conseil communaux ni o ye fɛn ye commune olu ka ladilikaramɔgɔ fo ka taa se cercle ani fɛn ye marabolo ani fo ka taa fara Bamakotaw bɛɛ lajɛlen kɔni kan o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni y'a jateminɛ a sariya sun ko o kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka dɔ kɔni fara ninnu fana kɔni ka fɛn fanga waati kɔni kan cogoya min na ko o fana ko olu fana kɔni ka taa octobre kalo tile 27 san 2015 fo ka taa bila waati la waati min fɛn ye o marakafo ladili karamɔgɔ olu fana bɛna taa sigi waati min kɔni na o y'a jira hali sisan fɛn ye article fɔlɔ ni o bɛ kuma hali sisan fɛn ye marakafo ladili karamɔgɔ kɔni kan a jirala k'a fɔ ko san 2019 waati novembre kalo tile 20 o y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn ye ni article min kɔni filɛ nin ye ko marakafo maa minnu bɛ yen ni ladili karamɔgɔ ni minnu kɔni sigila kabini san 2019 ko fɛn ye yɛlɛma kɔnɔna na don olu kɔni ka fɛn ye sigiyɔrɔ kɔni ko kɔnɔna na ani a mɔgɔ kɔnɔna novembre kalo tile 20 san 2016 waati ko nka fɛn ye ko o fana kɔni kɛla fɛn ye ka sɔrɔ a waati kun tɛmɛna ko barisa ko yɛlɛma kun kan ka don o la waati min ko o de ye avril kalo san 2014 kɔni ye wa a y'a jira hali sisan ko o marakafo ɲɛmaw a ladili karamɔgɔ ko jamana kɔrɔyanfan kɔni fɛ a ma 50 kɔni bɛ yen ko olu kɔni bɛ u
sigiyɔrɔw la hali sisan ko hali n'a sɔrɔ fɛn ye yɛlɛma kɔni don la maaw ka sigiyɔrɔ kɔnɔ ani maaw yɔrɔ kɔnɔ a marakafow kɔnɔ kabili san 2016 ko nka fɛn ye Mali kɔrɔnfɛyanfan maaw kɔni ko olu kɔni bɛ u nɔna ko nka u kɔni ye fɛlɛdi kɛ ka se ka olu kɔni tɔgɔ yɛlɛma k'a fɔ ko autorité intérimaire ka yasa olu na se ka to u nɔna ko barisa olu kɛmɛ ka jamana kɔni barabaga ni maramafɛnw kɔni ye wa jirala fana k'a fɔ fɛn ye san 2019 Bamako yɛrɛ kɔnɔna na a marakafo maa minnu a ladilikaramɔgɔ minnu sigilen don kabini o waati fo ka taa se bi masa ko olu de bɛ ka fɛn ye o sariyaw o baara de kɛ hali sisan o kɔni y'a jira k'a fɔ o bɛ ka nin kɛ k'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ ka laɲini kɔntɛ ko olu bolo o ye sariya sɔsɔ ye wa o fana ye fɛn ye fanga dafiri dɔ kɔni ye wa o y'a jira hali sisan ko wasadi kalafili min fana kun bɛ ni o kun labɛnlen don ni o kun kan ka kɛ atako fɔlɔ ni o kun kan ka kɛ fɛn ye octobre kalo tile 28 atako filanan o kun kan ka kɛ novembre kalo tile 18 san 2018 waati ko o wasadi kalafiliw ko gɛlɛyaba kɔnɔna na don o fana walew kɔnɔna ko o de hokumu kɔnɔ nana wulikajɔ kɛ ka se ka o kɔni bɔ a jɔ kɔrɔ k'o bila fo novembre kalo tile 25 fo ka taa se fɛn ye décembre kalo tile 16 yanfan kɔnɔma san 2018 fana kɔnɔna ko nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka tila ka a bɔ a jɔ kɔrɔ fɛn ye ka bila waati la waati min ni dan kɔni ma dɔ o la o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali sariya sunba n'o ye cour constitutionnelle kɔni ye ni o ye sariya sun dɔ kɔni bila sen kan ni o ye sariya sun numéro 28 fu ani 2 CCM ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ni a bilala sen kan octobre kalo tile 12 san 2018 n'o o kɛla sababu kɔni ye ka se ka fɛn ye waati dɔ fara fɛn ye ni wasadenw kɔni ka fɛn ye fanga marali kɔnɔna ka taa jɔ fo kalo 6 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna wa ka ɲɛfɔ cogo la o y'a jira k'a fɔ ko o fana ye sariya sɔsɔ ye wa jamana dafiri kɔni don o ka ɲɛfɔ cogo la o y'a jira hali sisan fɛn ye sariya sunba tomi 61 na ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Mali wasaden ko a kɔni bi kala de bi ta ka a sigi wa ni kala tala ka a sigi ko a kɔni kan ka san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni de kɛ fanga kɔni na ko ni o kɔni bɔla ye sa fɛn ye kalafili wɛrɛ de kɔni kun bi kɛ yasa fɛn ye ka se ka wasabulon ka se ka yɛlɛma don a kɔnɔ cogoya min na a y'a jira k'a fɔ ko baara min u bi sigi sen kan yasa ka se ka o kɔrɔw kɛ ni u b'a wele ko modalité ko o fana sariya sun 166 na ko o fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye wasaden ka fɛn ye wasaden ni a kɔni t'a la ko a bɛ san 5 de kɛ fɛn ye fanga na sani fɛn ye kalafili wɛrɛ kɔni ka se ka labɛn cogoya min na wa ko a y'a u ka ɲɛfɔ cogo la ko o kɔni b'a jira hali sisan maa minnu fana bɛ yen ni o kɔni kun ye san 5 fɔlɔ kɛ o na se ka taa hali sisan fɛn ye san 5 filanan fana kɔni na ni o kɔni ye wasa sɔrɔ kalafili kɔni na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Mali u ka ɲɛfɔ cogo la Mali sariya sunba n'o ye cour constitutionnelle kɔni ye ko o ye sariya sɔsɔ octobre kalo tile 12 san 2018 ko o fana kɔni ye jamana dafiri dɔ kɔni ye ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali sisan wasaden kalafiliw wasadenw ka kunkanko kibaruyaw kɔni na u y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn ye Mali ministre yɛrɛ kɔnɔna na sigi balile dɔ kɔni kɛ ni o kɛla juin kalo tile 7 san 2019 ni olu fana kɔni ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ ko ka se ka dɔ fara fɛn ye wasadenw ka waati kan hali sisan ni o taala o bila fo mai kalo tile fɔlɔ san 2020 kɔni kan o ka ɲɛfɔ cogo la ko nin bɛɛ kɔni ye sariya sɔsɔ ye wa jamana dafiri kɔni don wa o y'a jira hali sisan ko ni y'a jateminɛ fɛn ye jamana kɔrɔnfɛyanfan kɔni fɛ bamajɛkulu ka jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko SEMA ni dɔw ko mouvement coordination des mouvements de l'Azawad ko olu bɛ ka dan bɛɛ kɔni sigi Mali sariya sunba kɔnɔna ka a lakari fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko k'a sɔrɔ fɛn ye Mali sariya sun a tomi 26 na ko o y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jamana yɛrɛ kɔni a marali ko a bɛ jamanadenw de bolo jamanadenw de bɛ jamana marali hakililaw ta wa hali fɛn ye o na se ka a kɔni a kalifa fana maa dɔw kɔnɔna minnu fana bɛ se ka a marali kɔni hakiliw ta cogoya min na nka k'a fɔ maa kelen walima maa dama dama ko olu kɔni ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko fo ka jamana kɔni mara o ka mara cogo la walima ka jamana kɛ don olu sago la ko o ye sariya sɔsɔ kɔni ye ko jamana ɲɛmaw ani fɛn ye jamana yɛrɛ fanga fɛɛrɛtɔnw minnu bɛ yen ko olu bɛɛ sigilen kɔni ɲɛ bɛ o la ko olu fana ye o kɔni u ma kala don o ɲɛ na ka bɛn ni o kɔni ye ko nin bɛɛ ye fɛn ye jamana dafiri dɔ kɔni ye wa a y'a jira hali sisan fɛn ye Mali sariya sun 37 na ko o fana kɔni b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma ko o kɔni bi kala bi fili a kɔni ka se ka a ta yasa a na se ka san 5 kɔni kɛ cogoya min na jamana kunna ni o kɛra ko o kɔni kɛla a na se ka fɛn ye fanga kɔni ɲini ko filanan fana kɔni kɛ wa ko ni o kɔni kɛla ni jamana ɲɛma ko ni a t'a la ko fɛn ye tile 15 kɔni kɔfɛ sariya sunba min bɛ yen ni u b'a wele ko cour suprême ko a kɔni bɛ taa jɔ o de kɔrɔ ka sɔrɔ ka kaleli kɛ k'a jira k'a fɔ ko a na jamana kɔni lakana ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni lakana ka jamana sariya ka se ka o labato ani ka jamanadenw yamaruya u ka se ka a labato cogoya min na jamana fan bɛɛ lajɛlen k'a lakana ka se ka ko n'i y'a jateminɛ o kaleli minnu bi kɛ ani laɲini minnu bi kɛ o kɔni kɔnɔna na ni o ye a kalelikanw kɔni ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔsɔla a mɛnna Mali kɔni kɔnɔ o y'a jira hali sisan ko fɛn ye bɛnkan sɛbɛn min fana kɔni waliyala Mali
kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya Bamako faba ni o ye Mali faba ye novembre kalo tile 3 san 2000 kɔni kɔnɔna na ni o kɔni lasigi kun kɛla jamana minnu fɛ minnu bi nazarakan kɔni fɛ o y'a jira fana k'a fɔ ko hakilila minnu kɔni t'a la o la yaasa ka se ka bɛɛjɛ fanga ka a sinsin ani k'a kɔlɔsi cogoya min na o ka ɲɛfɔ cogo la ko nin bɛɛ lajɛlen de kɔni sɔsɔ la ko barisa ko o y'a jira k'a fɔ maa tɛ se ka fanga kɔni sɔrɔ ni maramafɛnw ye walima ka se ka fɛn min ye fanga kɔni sɔrɔ namara kɔnɔ walima fɛn min ye mɔgɔ bagabagali kɔni kɔnɔ wa o y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla jamana kɔni kɔnɔ ko nin bɛɛ ye sariya sɔsɔ kɔni wa o y'a jira hali sisan fɛn min ye sariya sun min fana bɛ yen ni u b'a wele ko protocole ASP 1/12/2001 ni o ye CEDEAO yɛrɛ ka sariya sun dɔ ye ni a bɛ sigi ka se ka bɛɛjɛ fanga kɔni sinsin o kɔni y'a jira hali sisan k'a fɔ ko yaasa maa kɔni ka se ka fanga kɔni sɔrɔ ko a bɛ tɛmɛ fɛn min ye kalafili de kɔni fɛ ko wa o kalafili ko fo o fana kɔni ka kɛ jɛnɛya kɔni kɔnɔ ani fɛn min ye kiliniya kɔni kɔnɔna na ko wa ko n'i ye o bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ ko o sariyaw ko o bɛɛ kɔni sɔsɔla fɛn min ye Mali kɔni kɔnɔna na de hukumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ fɛn min ye Mali gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɔla yɔrɔ min de la a wolola fan min de fɛ o de ye wasadi kalafili min bɛ yen ni o tɛmɛna kɔsani kɔnɔ na wa ko ni fanga sinamatɔn walima ni fanga kokɔrɔ dɔbɔw olu ka fɛɛrɛtɔnw ni olu kɔni bɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin maa minnu ma ni o kɔni bɔla k'a fɔ ko o tɛ jɛn ni jamana maracogo ye ko o ko kɔni ko o kɔni tɛ ko tilelen kɔni ye ko barisa ko fanga yɛrɛ ye fɛn min ye jamana sariya k'a sɔsɔ kabini yɔrɔ jan ko barisa ko maaw b'a fɔ ten bamanankan kɔni na ko fɛn min ye kami ko o bɛɛ bɛ o ɲɛmaa kɔni de tɔ kɔni filɛ ko o baaraw de bɛ ka waliya Mali kɔni kɔnɔ o y'a jira hali sisan yaasa jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔni kɔnɔ sigikafɔ ani ka se ka sigi ka bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana jateminɛ ka sira jɛlen kɔni ta ko barisa ko ni maa kɔni banana kosɛbɛ ko fɛn min ye ni dɔgɔtɔrɔ ni a kɔni sela ka larawe ka ɲɛ ko o de b'a to a na se ka fura jɔjɔw kɔni sɔrɔ ka sɛbɛ fɛn min ye o banabaatɔ yaasa ka se k'a ka bana kɔni ban cogoya min na o ka ɲɛfɔ cogo la ko Mali kɔni banalen don ko maliden bɛɛ lajɛlen kan ka bolo de di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka o bana ka sɔni kɔni genge o la ka se ka o bana de kɔni wuli ka bɔ yen cogoya min na ko barisa ko an bɛ yɔrɔ min na bi ko an bɛ se k'a fɔ fɛn min ye Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen de kɔni minɛlen don fɛn min ye Mali faamaw kɔni na a mara tɛ Mali faamaw kɔni bolo yaasa o mara na se ka segin malidenw ma cogoya min na. An ka jamana faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Lafiyabugu sigida yɛrɛ kɔnɔna na sigiba dɔw kɔni kɛra an ka wasaden dɔw fɛ wasaden minnu bɛ u y'a jira k'a fɔ ko wasaden kalafili mun kɛra nin san 2020 kɔnɔ tako filanan na k'olu kɔni ye sebaya sɔrɔ ko nka an ka sariya ma o kɔni ma sebaya kɔni di olu ma ko sababuya kɛ yuruguyurugu waleya caman bɛ yen nɔ k'o kɔni kɛra nin wasaden kalafili kɔnɔ u ko sɛbɛnw b'olu bolo sɛbɛn minnu bɛ ni a jɛlen don olu b'a ɲini u ka fanga a ka sigi olu ma i n'a fɔ an ka sariya yɛrɛ b'a laɲini cogoya min na Amadu Ɲambele telen ta tɔgɔ la ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ kan. Jamana sariya bulonso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma cour constitutionnelle ni olu yɛrɛ de bɛ kalata yɛrɛ jaabi laban bɔ ka bin ka kɛ ni wasaden kalafili min kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni a tako fɔlɔ kɔni kɛra mars kalo tile 29 tako filanan avril kalo tile 19 ni cour constitutionnelle yɛrɛ labanna ni ka jaabi laban bɔ ka bin anw ka jamana kɔnɔ min bɛnna avril kalo yɛrɛ tile 30 ma san 2020 hali ni y'a sɔrɔ an ka jamana sariyaw bɛ a ko fɔ ka fɔ cour constitutionnelle kɔni mana jaabi min bɔ ka bin sɔsɔli tɛ o la o jaabi de jaabi yɛrɛ lakika ye nka o kɔni tɛ maaw fɛla ye maa minnu bɛ yen nɔ ka fɔ olu yɛrɛ ka miiri cogo la cour constitutionnelle kɔni ye olu ka jaabi ɲuman yɛrɛ kumaniya u ma k'a di maa wɛrɛ ma ni ye o wuli ka jɔ jateminɛ jɛkulu dɔ sigilen don anw ka jamana kɔnɔ maa minnu kɔni b'a la ka fɔ cour constitutionnelle kɔni ye u ka jaabi yɛrɛ kumaniya ka bɔ u bolo k'a di maa wɛrɛ ma olu ka jɛkulu ye kunnafonidi baro kɛnɛ sigi ni ye nin jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ a ɲɛmɔgɔya bɛ maa min bolo o de ye Burama Tijani Tarawele ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Banazole Burama la ni ale yɛrɛ ni jɛkulu kofɔlen yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye ka taa se Ibrahima Kebe ma nin ye kamalen min yɛrɛ ka cɛsiri fanga ka bon wa ale yɛrɛ tun bɛ ka wasadenya yɛrɛ ɲini Kati yɛrɛ mara kɔnɔna na nin kunnafonidi kɛnɛ in senfɛ u kɔni nan'u da don a la k'a yira ka fɔ ni ye olu yɛrɛ ka wulikajɔw jateminɛ olu kɔni b'a dɔn ka fɔ sebaya bɛ olu de bolo wa olu ka sebaya a kumaniyana ka bɔ olu bolo ni k'a di maa wɛrɛ ma maa min ni o mina man kan cogo si la ni ye nin wulikajɔ in jateminɛ i b'a ye ka fɔ jɛkulu min yɛrɛ sigilen don maa minnu bɛ i yɛrɛ ye a kɔnɔna na o de ye Buguninkaw b'a la Bafula bɛ ka taa se Bamako yɛrɛ sigida Gale sigida 5nan ka taa se fo sigida 6nan ma o cogo kelen na Kati Mopti Sikaso Tɛnɛngu Yuwaru ninnu bɛɛ lajɛlen maaw y'a yira ka fɔ kalafili min ni a kɔni tɛmɛna anw ka jamana kɔnɔ ni o ye wasaden kalafili jaabi kɔni bɛ olu de bolo ni o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka danaya de tara ka da olu kan nka cour constitutionnelle kɔni ye a ka a yɛrɛ ɲɛnata ye ni jɛkulu kofɔlen yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la kalafili min tɛmɛnen filɛ nin anw ka jamana kɔnɔ ka na bila an bɛ don min na komi bi gɛlɛya kɔni sugu bɛɛ
lajɛlen dara olu kan dɔw be no minnu yɛrɛ minɛna ka taa don kaso yɛrɛ la hali ni y'a sɔrɔ kasoladen kɔni a ma kɛ sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na misali yɛrɛ be ta Banazole Burama Tijani Tarawele kan ka taa se nɛni ani kuma jugu ka taa se babali yɛrɛ caman be yen no min be ka ta ka da ni makofolenw ka bari u ka sebaya min ni u tun y'o sɔrɔ ni a tarakira ka b'u bolo fanga kɔni be ka waleya jugu bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka ɲɛsi u ma o kɔfɛ olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ kɔni sera jamana yɛrɛ maaba caman ma min b'a to u yɛrɛ be se k'u da ɲuman don a kisɛw la cogo min na o dɔ ye Sherifu Usumani Marani Hayidara ye ni ale yɛrɛ Mali alisilamɛw ka jɛrɛtɔnba min be yen no n'a be f'a ma o Conseil Islamique du Mali o ma ɲɛma don ka taa se an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Premier ministre Dr Boubou Cissé u ni olu bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni Boubou Cissé kɔni ka kuma ɲɔgɔnya kɔfɛ olu kɔni tun ye a jigiya ka fɔ Boubou Cissé na ko dɔ kɛ olu ka ko la min b'a to olu yɛrɛ be se ka segin u ka hakɛ yɛrɛ minɛn kɔnɔna na wa Boubou Cissé kɔni ye layidu ta u ye k'a fɔ a na taa fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita ɲɛna min b'a to fɛɛrɛ be se ka ɲini ninnu ka ko la joona joona nka u sigilen bɛ ka dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé lajɛ kabiri olu kɔni taara fɛ waati min na ka na bila an be don min na komi sisan o kɔfɛ u sɔrɔla ka kangari gɛlɛn yɛrɛ caman ta ka da jamana yɛrɛ faamaw ye bari u y'a yira k'a fɔ nin be se ka kɛ degun ye ka ɲɛsi jamana kɔnɔdenw ma bari jamana kɔnɔdenw ka dɛnɛya de dara olu kan k'u ta k'u kɛ wasadenw ye nka jamana sariya bulonso ni o ye cour constitutionnelle ye o ka taa olu ka sebaya yɛrɛ ntaraki ka b'u bolo k'a di ma wɛrɛ ma maa min ni o n'a man kan cogo si la o ye degun ye walima o ye sariya sɔsɔ ye min yɛrɛ be se ka na ni degun ye an ka jamana kɔnɔna na ni wasaden kofɔlen minnu filɛ nin ni u kɛn bɛ ka jɛkulu yɛrɛ sigi k'a fɔ cour constitutionnelle ye maa minnu ka jaabi yɛrɛ kumaniya ka a minɛ k'a di maa wɛrɛ ma u ka kibaruyaw mana kɛ fɛn min ye don n'a natɔlaw la an bena fisɛfisɛliko la tele ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah sɛnɛ cakɛbɔda sun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko office du Niger u y'a jira k'a fɔ ɲinan sɛnɛ hukumu kɔnɔna na u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa musolakaw olu bɛ se ka dugukolo caman sɔrɔ u ni cɛw bɛɛ lajɛlen daba bɛ se ka kɛɲɛ cogoya min na sɛnɛko n'a nasira la Maimuna Kulibali an ka jɛ k'ale ka sɛgɛsɛgɛli lamɛn kan. Musow ka se u yɛrɛ kɔrɔ n'a bɛ fɔ ma ko autonomisation des femmes a jirala k'a fɔ ko office du Niger maaw kɔni bɛ ka cɛsiriba kɛ o ko la wa k'u bɛna ɲini ka ɲɛ sɔrɔ a ko la office du Niger n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko musow kɔni fanga ka bon a baara la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ malo sɛnɛkow la nakɔ sɛnɛ fo ka taa se bayɛlɛmaliw ma ale ni feerew kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarada minnu ni olu ka baara yɛrɛ bɛ ɲɛsin maloko ma wa ko ni campagne ba ninnu dayɛlɛla ni u kɔni ye sɛnɛ campagne ye san 2018 kana se san 2019 ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko musow kɔni fanga bonyar'u la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu ni olu kɔni ye sɛnɛ kɛ u yɔrɔ tɔgɔ la ko o bɛ ti i jɔ fo muso 8,749 ani 49 bɔɲɔgɔn ko la wa u ka baara yɛrɛ sera hectare ma ko bɛ ti jɔ hectare 10 ani 2 ani 61 bɔɲɔgɔn ko la muso kelen-kelenna ye hectare min sɛnɛ u la ko o bɛ ti jɔ hectare 1 ani kɔ la o kɔnɔna la ko min bɛ tali kɛ sifinnaka wɛrɛw la olu fɛnɛ ye se ka baara dɔ kɛ a ko la ni olu yɛrɛ ka hakɛ bɛ taa se 100 sara la sara 10 ani 5 bɔɲɔgɔn ko la a jirala k'a fɔ ko muso minnu ni olu kɔni ye cɛsiriba kɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen nɔ minnu ni olu cɛw taɲara ni olu yɛrɛ y'u cɛsiri kosɛbɛ u cɛw ka yɔrɔw la ka se ka sɛnɛ kɛ o la ko campagne ba min ni o tɛmɛna ni o ye campagne 2018-2019 ko musow ka cɛsiri fanga boyara kosɛbɛ ko musow ka cɛsiri sera fo malo yɛrɛ tɔni 61 ani 1,773 ani 3 bɔɲɔgɔn ko la ko o b'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ min yɛrɛ tun kan ka kɛ ni mago tun bɛ o malo la 100 sara la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko musow fanga bonyara la kosɛbɛ o sababuya kɛ ko min yɛrɛ sɛnɛ la o bɛ t'i jɔ ko tɔni 820 ale ni 900 ani 83 bɔɲɔgɔn ko la min bɛ tali kɛ togodala denmisɛnw na ka bɔ san 2003 la ka na se san 2018 ma a jirala k'a fɔ ko olu niyɔrɔ tun ye denmisɛn 400 ale ni 70 ani 9 bɔɲɔgɔn ko la o la togodala cɛmisɛn maa 7 ani maa 74 ani 4 olu de bɔra nga k'i bɛna ye k'a fɔ ko togodala musomisɛnninw ni o ye bogotigininw ye ko o tun bɛ taa se maa 100 ale ni maa 5 bɔɲɔgɔn ko la ni olu de labɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la office du Niger fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni agence pour la formation de l'emploi des jeunes ni o ye APJ ye ko olu ye baara di olu de ma u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na hectare 1,000 ale ni 600 ni kɔ bɔɲɔgɔn ko kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko min ye nakɔ sɛnɛw ye ni an ko a ma ko jardinage minnu ni olu bɛ kɛ wagati dɔw la ka sɔrɔ an tɛ samiya la ko o fanba bɛɛ lajɛlen ye musow ye nka min bɛ tali kɛ malosɛnɛw fana la ko musow fana bɛ se ka u cɛw ka malosɛnɛyɔrɔw wagati minnu ni olu tɛ samiya k'u b'olu kɔni fana ta ka se ka u ka nakɔw da olu yɛrɛ kɔnɔna la ni u ni projet baw bɛ baara kɛ o fɛn la kɛrɛnkɛrɛnnenya la projet min ni o tɔgɔ ye ko GUEF ni o baara bɛɛ bɛ labɛn olu fɛ ni o ye groupement d'intérêt économique féminin ye ni olu bɛ musow yɛrɛ la fasa kosɛbɛ u bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ cogoya min na o
cɛkulu kofɔlen ka jate kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko kɛmɛ sarada la ko sara 65 bɔɲɔgɔn ko minnu ni jardin sɛnɛ bɛ kɛ k'i bɛna k'a fɔ ko musow de bɛ o nakɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ta ko wa ko jardin sɛnɛ yɛrɛ fɛn la ko nakɔ min yɛrɛ bɛ da musolakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o bɛ t'i jɔ fo hectare 10,287 bɔɲɔgɔn ko la ko wa ko jaabi minnu sɔrɔl'o la ko o bɛ t'i jɔ jabamisɛnnin yɛrɛ ni a bɛ fɔ ma nansarakan na ko échalote o tɔni 255 ni 911 min bɛ tali kɛ Guana ko o bɛ t'i jɔ tɔni 13 ni 288 bɔɲɔgɔn ko la tomati ko o bɛ t'i jɔ tɔni 27 ni 283 la forontobani ko o bɛ t'i jɔ tɔni 813 bɔɲɔgɔn ko la layi ko o bɛ t'i jɔ tɔni 700 ni 693 bɔɲɔgɔn ko la min bɛ tali kɛ nakɔ kɔnɔfɛnw ale ni sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali la minnu ni olu bɛ bɔ nakɔ kɔnɔnaw la ko o de ye togodalamuso ninnu ka baara yɛrɛ fanba ye o dɔw bɛ tali kɛ malo yɛrɛ bɔli ani ka se ka malo a n'a kama bɔ ɲɔgɔn na fo ka taa se a bɛna bila bɔrɔ kɔnɔ wagati min na o bɛɛ kɔfɛ minnu bɛ tali kɛ u ka nakɔ kɔnɔfɛnw na ni o ye ka jaba tigɛ k'a laja ko u bɛ u ɲɛsi jabamisɛnnin fɛnɛ tigɛli ma k'a laja ale ni tomati ka se ka o dilan k'o kɛ tamati lɔgɔti ye cogo min na ni an yɛrɛ b'o feere sugu la n'an b'a fɔ ma ko lɔgɔti n'a bɛ kɛ an ka najiw la ko u bɛ ɲɛsin o baara kofɔlen ninnu na ko wa ko ni dugumisɛn ninnu fɛn o fɛn n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko u ka cɛsiri yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ nakɔ sɛnɛ baara la ko wa ko an bɛ wagati min n'a fɔ bi k'i bɛna ye k'a fɔ ko bugu caman de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na bugu minnu n'u u kɛlen bɛ k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a labɛn jabamisɛnnin tigɛli n'a lajali ma ni ka se k'a bila musow ka bolo ka wagati minnu na ni jaba tɛ yen nɔ wa ko o jaba minnu ni olu bɛ laja ani u bɛ tamati minnu bayɛlɛma ka kɛ tamati lɔgɔti ye nɔ n'an b'a fɔ o ma sugu la ko lɔgɔti ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ feere u ka dɔgɔw la ni o dɔgɔw yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen o dɔgɔw bɛ sigi a jirala k'a fɔ ko office du Niger ka baaraw kɔnɔna la k'u kɛmɛ ka jɔyɔrɔ caman di musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛ tali kɛ ka se ka juru don u la juru minnu ni o b'o olu ta ka se ka u ka sɛnɛw kɛ n'a ye ka se k'u ka malo sɛnɛw fo ka taa se u ka nakɔ sɛnɛw ma wa ko u bɛ nafa minnu sɔrɔ la k'u b'o kɛ fɛn caman ye a dɔw bɛ yen nɔ u b'o kɛ ka se ka kalanw kɛ minnu ni o bɛ tali kɛ k'u denw ka kalanko sabati o ni ka lakanaw sabati fo ka taa se u ka denmisɛnw ka furasankow ma o bɛ tali kɛ k'u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa dukɔnɔnaw fɛn la dumunikow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnw ka dumuniko wa ka muso caman bɛ yen nɔ fɛnɛ u kɛn bɛ k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ min ni o bɛ tali kɛ balikukalanw na a jirala k'a fɔ ko office du Niger ko ale ka fanga ka bon kosɛbɛ musow dɛmɛli la ko wa ko an bɛ wagati min na fɔ bi ko wa ko a bɛna ɲini ka se ka musow yɛrɛ dɛmɛ u ka se ka su u yɛrɛ kɔrɔ togodaw la cogoya min na ka kɛ ni ɲɛnaminifɛn kɛlɛli ye ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Jules Eze ni a bɔ Nigeriakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ka kunda anw ka jamana yɛrɛ kan mun ye cɛkɛbɔnaso min bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔ ɲɛnaminifɛn kɛlɛli kama n'a bɛ fɔ a ma ko brigade mobile d'intervention de douane u ye u tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan a minɛna waati min na mun ye drogue yɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko cocaïne o gramme 500 o de tun bɛ ni maa kofɔlen bolo o bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 50 bɔɲɔngo la Amadu Ɲamele ale bɛ sereya di an ma kan Mali finitigilaka minnu bɛ n'an b'u wele ko douaniers n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ ka jamana dankun yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ walasa fɛn minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ a ka kɛ fɛn sanuman ye ale ni ɲɛnaminifɛnw kana se ka don an ka jamana kɔnɔ n'a ɲɛmaa ye Mohamed Dukare ale kɔni ye i sinsin kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli n'o ye drogue fo ka taa se juin ani o ɲɔgɔnna caman o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen dodi ka se ka dabila an ka jamana kɔnɔ o de kɔni ye ale ka jija ani cɛsiri kun ye o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye a ye a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya bɛɛ lajɛlen ka se ka i jija walasa ɲɛnaminifɛn ninnu ale ni fɛn minnu bɛ n'o o man ɲi adamadenw ma o si kana se ka don an ka jamana kɔnɔ o jija ni cɛsiri kɔni kɛra sababu ye douaniers ka baarakɛjɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko brigade mobile d'intervention olu kɔni ye bolo kɔni da ɲɛnaminifɛn dɔ kan min bɛ tali kɛ a gramme 50 ɲɔnbɔɲɔn ko kan a yɛrɛla k'a fɔ n'i ye nin gramme 50 yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka sifa wari la a bɛ bɛn miliyɔn 50 ɲɔnbɔɲɔn ko de ma nin minɛna maa bolo maa min bɛ wele ko Jules Eze a yɛrɛla k'a fɔ ko Nigeria yɛrɛ jamanaden kɔni don a kɔni tun bɛ ka bɔ Konakirikaw fɛ n'o ye Guinée faba ye maa kofɔlen kɔni minɛlen a jɔnna la k'a fɔ ko ɲɛnaminifɛn ninnu kɔni ye ale de ta ye nka ko ɲɛnaminifɛn ninnu kɔni tun man ka bisimila an ka jamana kɔnɔ ale kɔni tun tɛmɛtɔ don a bɛ ka taa jamana wɛrɛ de la min ye Nigeria jamana yɛrɛ ye jateminɛ nin sɛgɛsɛgɛla yira k'a fɔ fana ko nin drogue kofɔlen a kun ye a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ i n'a fɔ kɔlɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kunu o den 30 ɲɔnbɔɲɔn ko a sera ka o labɔ min kɔni minɛna an ka douaniers ka jɛkulu maaw kɔni fɛ nin waleya ninnu kɔni bilalen bɛ sen kan walasa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa minnu ka baara ye ka don ni ɲɛnaminifɛnw ale ni fɛn minnu man ɲi adamadenw yɛrɛ ma yuruguyurugu sira fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛgɛsɛgɛ k'u minɛ k'u mabɔ adamadenw na walasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen na se ka lafiya ani ka kɛnɛya an ka jɛ ka farafina ani diɲɛ fantɔ kibaruyaw lajɛ
République démocratique du Congo jamana kunnafoniw la Rosal Maloda ale sugandira yasa a bɛ se ka kɛ u ka seni yɛrɛ ɲɛmaya cogoya min na. Seni ye cakɛbɔnaso ye mun bɛ kalafiliw ko bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ nga ale ka nin sugandinin kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko UDPS o maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko fanga bɛ fɛ ka namara de kɛ ni Rosal Maloda yɛrɛ kɔni sugandilen sabula ko ni maa kofɔlen sugandira k'a sɔrɔ bɛnbɛn kɛ a kan ko wa k'u tɛna se ka u ni ka maa ta nin cogoya in na ka taa bila olu ka kalafiliko ɲɛmaya la k'a sɔrɔ olu ka danayaba kɔni tɛ a tigi kan ko ɲuman kɔni ye mun ye k'u ka to olu ka sigi wa bɛɛ lajɛlen ka sugandili kɛ ni jama ɲɛsira maa min ma o tigi bɛ bila seni kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la ko n'o kɔni tɛ olu mulu kɔni bɛ UDPS kɔni na olu ma sɔn a ma bi o ma sɔn a ma sini jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko FCC u kɔni y'u tɛgɛ ɲɛsin o jɛkulu kofɔlen ma k'a fɔ ko ŋanamu de kun bɛ olu kɔrɔ sabula ko ne ni jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ ani u ka jamana ɲɛma kɔni ka surun ni wagati laban in na kosɛbɛ k'u bɛ fɛ ka nin waleya kɛ yasa u bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogoya min na kalafili nataw la ko nka k'olu kɔni tɛna se k'u sigi k'u tɛgɛ di u sen kan fo ni waleya jugu kɔni ka kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nin ye kalafili daminɛ bali ye fɔlɔ k'u bala ka ɲɛda kuraw kɔni jira olu la ni kunnafoniya in dira Simon Kalenga yɛrɛ fɛ ni ale yɛrɛ jamana ɲɛma ka kuma lasela ye République démocratique du Congo kɔnɔna na. Somali jamana kunnafoniw na u ka jamana tile b'i bolo ka maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ n'a a bɛ bɔ badaw yɛrɛ kɔnɔ n'a tɔgɔ tun ye ko Sharif Mokhtar maa dɔ maa min ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri kɔni kun donnen don nin yɔrɔ kɔfɔlen na k'o sababuya kɛ a bɛ jamanadenw ka hakɛ ani jamanadenw ka degun a b'o lase jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ma ni Sharifa Mokhtar yɛrɛ kun ta k'a lajɛ maa dɔ lujuratɔ kun don sabula a tun bɛ wotoroni de kɔnɔ banbacɛmaa dɔw kɔni nana bi a kan a sigiyɔrɔ la ni k'a ni karaba minɛ a la k'o sababuya kɛ k'olu kɔni kun sigalen don a la k'a fɔ a bɛ kunnafoniya dɔw ɲini ni k'o bila ka taa di jamana ɲɛmaw ma yasa olu bɛ se ka dankari kɛ banbacɛmaw la cogoya min na hali n'a sɔrɔla ni fatuli kɔni kɔfɛ maa caman kɔni bɔra k'a sereya k'a fɔ k'o kɔni tɛ tiɲɛ ko nka ko mun ye Sharifa Mokhtar ye ko waatinin kɛra ani jamana maaba caman kɔni kun tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nka faamuyabaliya nana don u ni ɲɔgɔn cɛ a y'o bɛɛ lajɛlen kɔni dabila a ka baara kɔni kun ye ka jamanadenw hami an'u jɔyɔrɔ ta ni k'o fɔ bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na ni waleya jugu mun kɛra ONG min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko SODEM olu ko k'olu dusu kasilen don kosɛbɛ ko sabula ni ye dankari kɛ lujuratɔ kelen na maa min bɛ yen ni sen tɛ a bolo a tɛ se k'a yɛrɛ defa k'o b'a jira k'i ye dankari kɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna de la ko hinɛ ani makali kelen tɛ nin maa kɔfɔlen ninnu kɔni dusukun na k'olu b'a ɲini jamana marabaaw fɛ n'o ye Somali jamana marabaaw ye k'u k'a cɛsiri boloda maa min kɛra sababu ye ka Sharifa Mokhtar kɔni faga tancogo la k'a bɔ a ka denbaya kɔrɔ u ka se ka dankari kɛ o maa ninnu na kabini nin waleya in kɛra arabu mulu kɔni bɛ Somali kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɔni sirannen don kosɛbɛ sabula maa mun kɔni fagara n'o ye Sharifa Mokhtar ye arabu de kun don u y'a jira k'a fɔ olu fɛlenba tɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na wa olu bɛ dɛmɛ ɲini yasa lakana bɛ se ka sabati u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye badoya ye. Faransi jamana kɔnɔna la u ka premier ministre Edouard Philippe a kɔni yirala k'a fɔ ko ale kɔni y'a ka baaraw bila ko maa min kɔni bilala ale nɔ la k'o ye Jean Castex de a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni premier ministre kɔrɔ kɔni ka koɲɛw ka surun ɲɔgɔn na ko barisa k'u bɛɛ kɔni ye jamana fonctionnaire ba de ko wa k'u bɛɛ kɔni bɛ u ka parti fanfɛla la u b'a fɔ parti mun yɛrɛ ma ko droite mɔgɔw a yirala k'a fɔ ko Jean Castex ni ale yɛrɛ ye Faransi premier ministre kura ye ko ale kɔni ye baara kɛ Élysée la n'o yɛrɛ ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔw dagayɔrɔ ye wagati min na Nicolas Sarkozy yɛrɛ kun bɛ u ka jamana kunna wa a yirala k'a fɔ ko a tɛ wagati jan bɔ ko ale de fana kun bɛ u ka jamana déconfinement kow bɛɛ lajɛlen kunna Emmanuel Macron a kɔni yirala k'a fɔ k'ale kɔni y'a ka premier ministre falen k'a sabu yɛrɛ kɛ a bɛ fɛ ka sinsin hali sisan gouvernement maaw ka baarakɛtaw kan ɲininkali kɔni sɛmɛna Faransi président na n'o ye Emmanuel Macron ye ko n'o y'a sɔrɔ fɛn min ye Edouard Philippe ye a ka ministre kɔrɔ ko n'o yɔrɔ de kun bɛ se ka na ni yɛlɛma kura ye u ka jamana kɔnɔna la ni ɲininkali in jaabi Faransi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o kɔni kɛra a yi de ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko Edouard Philippe kɔni talen jumadon juillet kalo tile 3 ko wa ko ni ale kɔni ye Jean Castex bila a nɔ la o wagati kelen ko kɔni ye de barisa ale bɛ fɛ ka yɛlɛma kura don a ka baaraw taabolo la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min kɔni yɛrɛ ye coronavirus bana ye ko kɔni jouera kosɛbɛ olu ka yɛlɛma baaraw kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi président Emmanuel Macron k'a kɔni bɛ fɛ ka na ni sira kura de u ka jamana kɔnɔna la k'a sabu kɛ a ka fanga tɔ yɛrɛ kɔni ye san 2 de ye nka a kɔni yirala k'a fɔ ko n'i ye k'a ye premier ministre kɔni falen k'o kɔrɔ tɛ ko a kɔni bɛ fɛ k'a ka baaraw taabolo falen Faransi président y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2017 k'ale bɛ ka baara kɛ cogoya min na ko ale kɔni tɛna o cogoya falen cogoya si la.
tele ta jabarani filɛbɔ ni de bɛ dansigi aw ka su n'a kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na aw maa minnu bɛ ni aw bɛ fɛ ka sigi ka nin ja ninnu lajɛ aw b'a sogolen to tele ta la sini nɛgɛ kanɲɛ ta waati walima aw bɛ yɛlɛ bololo sanfɛ a bɛ nin journal ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ bololo fana sanfɛ an bɛ Alahu tala deli hali bi a ka bɛn ni kolosuma sabati anw ka jamana kɔnɔ Ala ka Mali ja.